سورة الحديد. سورة الحديد آية 7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لكن بصوابنا لكن دانبوك لكن بلوس لميجين لكن فتن من يذاتك بين على فاكان أكمل منك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا. أيوة كدومنا منافقو تشمو أنا مسمو نلوبينو كاندو الذين مغوما آمنوا مامن لمن يرى. كدومنا منافقو تشمو أنا مسمو نلوبينو كانزما. يوم يقول المنافقون والمنافقات والدومنا منافق تشمو أنا مسمو نلوبينو كانزما وكاندو للذين آمنوا مغوما مامن لمن يرى. انظرونا نقتبس من نوركم. انظرونا أيانغونو نقتبس من نوركم أنا مويندو أكن نورولا. انظرونا أي كاك مكريد تفسير كلاوكو انتظرونا أيانغونو وكمين لينيودي. انظرونا أيانغونو نقتبس من نوركم أنا مويندو أكن نورولا كوريدي أنا يلك عفه أنغويا كنو بك بارد بيلي بوي لاهرا دوكا يلي كبودوتاي نمومني كون بيبي نورولا. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار. awa kunu ay o fasariya kafo noro be muminu nyama abu kiniya fonfe koray noro kembe kulamini ko muminu numbo noro la mamina kata suratu ponka tafsir kala famba ko kuma yin suratu tiketo de
ومؤمن سرات تجتو قلوب النور لو بكيغتا ودوي ناسا منافق تشمونا مسوم بنو كندو مؤمن تاتوما انظرونا ايانغونو نقتبس من نوركم انا مويندو اكا نورولا الاقتباس وي كومي تسمى بكاربولو بين دو فرانيونغا والما يفني ولود كلا دلا كانت اتلا ولا سيرك يلي كنوي akma asude we ala ine menyeya ala ine de aya ngono anga sika anyere nafa ni aka noro yi noro be aw mun bolo akana ta kando dibila daka wa asro munafiqu nyete foila ma barake we baram nu ngew makala kama ala mu'mine baran nu makelli manyaka kona ulu nyebe muminu tatola usena kateli noro buye ulu dumbe jibila noro tubu Allahu akbar kono kera bafuma anzuruna ayangono akana taka dude naqtabis min nurikum ayangono angamo yontuga ka noro ay to angata nyove ayangono angata maka yelela kala ini woni munafiqu binanfu alqiyamah kenaka siratu tikatman alay munafiqu chemon tawtoma kam su mon fana tawtoma قيل كفول بكو يسا قيل وفوبا يجني مجهول دو او كو ملكه ودي بكما ينفو da tafsir kala chamangu ko mu'minu de bujabi nga qur'ana ka uslubina ma infora ka ke majhuli ko foli bikuyi qila foli bikuyi abu fuyi irji'u wara'akum ay sigi ako faltamisu nura ay sigi ako akata noron nuko mu'minu ma yangono anga moyondugo akan norola ko mu'minu bu kanduma irji'u ay sigi wara'akum akof faltamisu nura أو ياتا ورما أيتا أي نور إن دورما توبي أيتا دويني تفسير كلا دو كويا وبكيكا يلا أولادي ما فوتشو دوبي وكامبي كوكا القيامة كنكا يقولوا نوكا نورو دي بوراي ويركا دوتاي تفسير كلا ورا كلا كوكامبي دي أي سيكي كتا جين كونو aw yanga noro bara de kekandu jien kono ayru ka sega kata baraki ma dun sega segi ka boy kana mun kuma in flashi tuma here a flashi te haqiqa ko absiga noro suma chenere la akoro de dron ko indara ka aw dan si kongana fokma ote dapma ide fele do ote wulude ta do ide yani baraka موسم العمل وهناك موسم الجزاء يعني بارك يوري القيامة يسر من يوري من زرع هنا حصد هناك ني سنك جان ابي كانيكي ni fembla inyeki to ya ibo sori nye ni ma fembla ibita soro foiti foi ni ma fembla ibita soro foiti Allahu akbar qila irji'u wara'akum faltamisu nura
ay sega ko akata noro yini ma te servi ma ka noro la ya ma te bo ma numa nizrega ini ya sura hali iwolo fa be ab fi ki ga sega ta noro yini itita ma ka noro la ni wolo de be itita ma ka noro la ni che be itita ma ka noro la ni muso be itita ma ka noro la beda makakani kuma ina fode ko ay sigi akode akata noro ini ana sigi ro mana ke fo fensa na foru ka sigi wira strani hawjale sa abku yana ko kuma yin chen ko okay ata fam ko yelena do wa kla jongwala abisoro noro de be ko fede وبنا كوبو محاولة كمامنا عليكم توفو وبنا فكوبو محاولة كيكوكا نورا نين ويري نونغا نياجرو لا عون دي نيو تسرو عندنا نانزينا سمايا ايرا فراتوتي اونغا او ناندا برورو ما ايروكاتاي كونو فرو يمينغي قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا كابو فويا اي سياكو ay sigi ako faltamisu nura akata noro yini فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب فضرب بينهم بسور كو حوار دوني يونجي ما فلي دوني يونجي دونو فضرب بينهم بسور كوكو بولو ربشنا بنا منو نيونجتي له باب دبل باطنه فيه الرحمة أدكن ننفع كتامو منو فافي هنا بي ولوكو ما سرك الجنس مسركبا وظاهره أدكو فلا نوي منافق كفاي من قبله العذاب nyangata be o fain fe kaba jan me shishi commencera kulu mina kaba jan me fundini commencera ka yelu fe oluka halakinu ka kishibalia o tamashi o bangina kaba wa ala bishinga kogo duniyon jeti o kogo yin daba ala koy yeli be ka fe nga konona mu'minu ka fa هربي هنبي منافق كفا يانغتابي على يكوكو دنيوجي ينادونهم ألم نكن معكم ينادونهم كونو كرا وبنا وتشسي وويل لفه وتجند وجيتيتك ينادونهم وبو كانزما وماكو ويلي ألم نكن معكم أفعونا وكندا ينفع أونا وبكندا كنو غيرنغونو نو يا اسلام كنو يكاندو جينا أونا وبكندا اسلام بارو كنيوفع أونا وبكندا مسركيل ونغونو أونا وما هيجي كنيوفع أوني أو ما جهادو كنيوفع أو يمونغا ngona ubutaka ondobi ألم نكن معكم نياندي منو مؤمنو دبكا ujabi ya man na chukola kuma uslubu la ibafa ode jembe kuma ngono ka fo mu'minu debkeka ujabi kuma na mu'minu ujabi yunadunahum alakana yini weli dalawla alam nakum ma'akum wa atum ma bifawfana ijije kakairere ijije bifawfana kakala chenga no ta nafa bina domina ita nafa surade okay hal nu nana burusi kono kana kore sene foka ja ni ya nafiya sene e ka soro lete ton tlanjebo awar sara do ite bere soro de adama de be fon fenge ka ki sebela kana ken nafiya ka ko nafiya ke kroidi o e ka bulu ko feke eta indi sebeyu ja ni mogonunu ukunya ala ko bara
do ke jien kono ya ku ala ko kene kan baraw ke o mabu kono bu hakilla o kuma na yu kanzama mu'minu ta to ma ko do ne ni yonje wira don ko sa ko kera sebe an ku to ten nuna bli amana nzina telia chugo ko era wille flani yu kanzama uma ko fe ko wele ala hina ala kiram mandubna sallallahu alaihi wa sallam minganga ki alqiyama minganga fo mimina na fo ala ya beddi tay ba fo ko am alqiyama kenaka ni be fo ko yemu ijija ikaye ma wele tawla ikada ye wele dalawla de afo kunde yo munu mbege ga wele no e mu'mini nyumawi ijija ikulu nyini ku don ku kewale don ku tabiya don ku jogo don ku jogo waliya ku waliya ke kadaka mu'mini ya jogo de be qad aflaha almu'minun mu'minu yen yorosoro ala yo fomige ayu jogo fo alladhina hum yini munu mina wele kafaruluka munu mina wele da ikulu fana jogo yini ka don ki jogo don olu jogo la ki jogo don olu kala halela jogo munu bulu la ki re kolo shola kuma info kun yodi ko bana bu wele ka fuyi yali awna kunde nyon fe ala kula awna jera ka ko min nyon fe aw de ta ka undo kenaka bi jogo di o saram ne do ko kuma khoro inde قالوا بلى ومؤمن با فو حتى شندو قالوا بلى شندو در امان غلو ndiga de jongala ana ngume yonfe akum farambe aslama kuluka akumbe aslama kulukono wa ayre ba bara doke shendo on ba dondre angbe yonfe ngamu yaw soro ولكنكم فتنتم أنفسكم أو يراكم فتنة لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر أو يراكم فتنة وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير هذا ما ديت دبائر السماء مبه إلى التهلكة تيرد دي حلكم أبير النويد لا هرا نكو يسرو ومن ما من زر لا هرا فلا يلومن إلا نفسه تماشي جلكي ركو هل إبليس أبو فمغوي لا تلوموني ولوموا أنفسكم أكون أنا نجلكي أبكو شيطان أو نيرك من يوا ay to ngadome akana ne kon jalaki ayre jalaki ne matani ma barla mi tay bulu makadlo sigida matani yesunguru basula abe ataka ayre abe genge menena ko ne aw ne rap mi yoywa mbe shetane ka diskurla ay chen fode ka shetane da enye bala be bambe ka yere nikele ama fo shetane te waswasa kede nga ala ko shetane de ka dabali ko la fulido shetane ka dabali la fulido we chede ka dabali la fulido ala do akele sraw chama di ama ay tangana chama do anachi nga adama de yere ninde an-nafsul ammara bis-su o ni reka bejonde ni ba adama de wele kara femunu man india olu jabili ode ma chamanze kungo made inni ka fanyin taw asoro chugo daga mbesaw adaga ndesaw e kon ngo e ni ma minyini amani sama kata mima e ma ala yude fo qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha kuma kishrakan yorosro amzraka an-nisanya koray ko aslan ni retta biyabi sama kata ko mun maka chaya o fambate ko sanumay
ko kuma ni maa min sera ka ni saniya k'a ka ɲinifɛnw kɛ halalawi k'a koron k'a bɛn ala diɲɛ kɔnɔna ma k'o tigiw de kisira wa qad khaba man ko maa de bɔnɛna ni k'i bololankolonya k'i halaki maa min dassaha n'o y'a ni to nɔgɔ la ye k'a tereke nɔgɔ la ye n'a y'i sama ka taa min ma i bɛ t'o ma ye tara adamaden caman ta ye ni kɔni y'a sama ka taa min ma ban ni dun bɛ ni tugura ni nɔfɛ dɔrɔn i bɛ taa baganya ma ni tugura hakili nɔfɛ i bɛ taa mɛlɛkɛw ni nabiɲumanw ka sira ma ka ko woloma fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ni kɔni bila ma ka di ne ye nka a bɛ kunjɛ jumɛn na a bɛ kunjɛ mun na an-nazaru fil awaqib ka kow kɔ laban filɛ nin ko in bila ma ka di ne ye dɛ wa a kɛli se bɛ yen sisan e filɛ wari filɛ i kunna i tɛmɛtɔ filɛ hôtel filɛ a tasara b'i bolo i se ka maa wele ka n'i sɔrɔ yen sisan possibilité bɛɛ b'i bolo imkaniya bɛɛ b'i bolo nka i b'a to ala de ye a ko bɛ taa kunjɛ min na o cɛjuguya i b'a to yen o kama adamaden b'a yɛrɛ koronta dɔɔni dɔɔni fo o tabiya ɲuman ninnu laban bɛna taa kɛ sajiya ye e la sa ka kɛ tabiiya ye i la ka k'i taabolo yɛrɛ ye i t'a forcer bilen i ka tiɲɛfɔ bɛ kɛ laada ye i ka jogoɲumanya bɛ kɛ laada ye i ka maloya bɛ kɛ laada ye a bɛɛ bɛ o y'a sɔrɔ i ye ni koron f'a delila a la dɔnnibagaw ko ten ko ni bɛ komi den simiden ko n'i ye simiden to sin na a bɛ mɛn ka sin min dɛ nka n'i y'a dabɔ a bɛ dabɔ hali den san kelen n'i y'a dabɔ a bɛ dabɔ nka n'i y'a to yen hali a bɛ san fila tɛmɛ k'a to sin min na hali a bɛ kuma a yɛrɛ bɛna sinko kuma fɔ ko k'a d'a ma ko ni de bɛ ten n'i y'a deli min na n bɛ deli o la i maa min ni kolon k'a dege ala kosuma na k'a kalan hɛrɛ yɔrɔw taali la n'a ma taa yen a tɛ lafiya o nka n'i y'a dajuru bila min ka d'a ye a mana fɛn o fɛn ɲini kun ashadda sultanan ala nafsik adamaden ka mara kolo ka gɛlɛya i yɛrɛ kun kan ka tɛmɛ maa tɔw kan an k'an janto ni yɔrɔ in na dɛ ala k'an zan yɛrɛ la ala k'an zan yɛrɛ la aw y'a yɛrɛ kun fitinɛ dɛ wa tarabbastum la ilaha illallah wa tarabbastum تفسير كذا دو ياسمين كو بموت الرسول وبالدوائر على المسلمين أقرأتم على كراسة يقرأ أو بإسلامي لا ني على كراسة ربي أكدوي منافقكم بيتي أو بإسلامي لا أفلو ما جون بك ما بي كوجو دو كإسلامي وصرو munafiku bɛ ten dɛ u bɛ silamɛya la n'u farikolo ye nka u dusukun t'a fɛ i dusukun tɛ ko min na a ko taa ɲɛ o man di i ye a ko kɔrɔtali o man di i la parce que hakika ye min ye e dusukun na o ye i t'a fɛ maa tɛ fɛn min fɛ i t'a fɛ o ka taa ɲɛ o de y'a to e m'a ye an ka nin waati in filɛ a ye maa caman ka misiri ko hakika bangi kɛnɛ kan misiri ko bɛ mɔgɔ caman yɔrɔ cogo min na o hakika bangi na fɛn o fɛn mana fɔ sa alimamu ma e ka fɛn fɔ min fɔli ka di i ye min bɛn n'i ma lahara ala de b'o kiiri ni min ta misiri kanu kun ye k'i bɛ fɛn sɔrɔ misiri kɔnɔ ala b'o dɔn innahu alimun bidhati sudur ni min da misiri kanu kun ye n bɛna ka na seli misiri kɔnɔ misiri yɛrɛ kanu bɛ na ala b'o dɔn an dɔ tɛ dɔ dusukun kiiri nka an ka kumakan kɔni bɛ se ka kɛ seereya dɔ ye an dusukunna taw kan k'an ka ko dɔw bange kɛnɛ kan mathalan fɛn o fɛn n'a ka di ni ye hali ni sababu jugu dɔ nana k'o ko in dabila i fari tɛ foni n'a dabilali ye o kɔni ye tiɲɛ hali n'o y'a sɔrɔ nin ko in juguyara ala k'an kisi a ma ka na se misiri datuguli niveau la
amba datuguli foni farfai amba foni kashi amba foni dusukashi ikomo no ya sura anga bitiku bina datugu komo no ya sura anga sugufiya bina datugu komo no ya sura musiba kumbe an yoru bolo fenga anga du kono ambo kibaru ya lasi chugumina anambo ko ke anga dese ka chugumina akanga keti nga ka an fari foni a foli fe fa ka datugu de munati datugu ba jira ko e koroton ba datugu li korode ni ba jira ka foni kodo nana kombina ke bashi misruma o ko inte toro ita santi ka foko fuido e bolo dona aka datugu abana ngani wati lafiya ke kasoro ere misilla tale ando tere malo yakoy ne ni foka be koy ndamne mami rasa misilla ka koro ni misri datugura ede tachena parce que halle tubi rasa misri tayble be bitaka koro nama misri sura ka baraji ba nono ka baraji ba nono ka ba misri de so misri be ale bitasira na misri yere datugu be ka bo e maka koro e chesiri kun yola jumay hal ni misru dayla ni mam tita adatugu be ka bo e maw banate da kono ske ti do misri kono bana ni misri ni ngoye misri soro na soro ko bana be ma soro misri kono munu mena misri la lude bo hami olude ka nga jorowla boda bi ngino lude ola wala sa ala ka ndeme ni ga kishi wa tarabbastum tarabbusu de zigimbe ka ma kono zigimbe ka kono kodo kasro wala zigimbe ka ngoyi ngona ka cien munafiqu beti islamu do keneka ga zigimbe kuma be kodo ka islamu soro de kadu e ba ngere dama bu koroto nyongoro cugumna ta fora ko kodo kerika yorola oroni be do ba fo kay ere de soro ni hina bala ta fotiw ya bi shinga publier ko ni asoro ka soro dangania foiti bolo ab ko mi koroto mbe o ka soro nata anyita keti akanu yo ere o taketi ko imando ye o ba fa ka kengalodi iko gadi maomai na kibaru jugumme kwa isoro aba fe ko jugu ingana kechi ngami korotombe hanna fora ko tiente ay tiendo sa ngwaje mu karsa ere de bore wore de afai o kore sabe ana madi mado mankigu hikma bila dono koro de ka e korotombe aka ke tiendi e ba fa aka ke tien ta kuma do lango ba ikama bado ikanu yon sebe wali bel masru mado aka saya na abike koma abikinye koro kuma be koma make adigi ko juguila ni akili jigina asanga chilla kuma do yere abiki yana kwa masa kadaka ko digirila ambide ibai ni ko islam ya kunga ate ma do yere toro ko umura talaka kebi ate ma do yere toro ni hiji balla atnana ma do yere toro hal ni misri bechira hala fara ko misri ko dabla ni ko inzinve ate islam do toro wajulu interdile min flani ate foy ciendowi parce que eta wajulu ke la ka kor halni wajulu kede ka dudala ete buy ka dukono kiska kenaka wajulu ballaw atora sena wa mun cien e foy ba femina ta boye anyena wa cienao obeka ka e islam manga kete islam ya kula jangoni chesri aka cienre o de ka de ama donc دين فتنة الفتنة في الدين أشد من الموت ومن القتل قرآن عيب بإشارة كتوب عدم ديك ونيكا دين كتشيني إكا سيكا فسكتبوك وقرأت يقول دين با واجبية نمبتو إنك حل ني سببو بالا نكما قرأتو إيدي
yana nga tura kunka nga adama de halno ya soro ko shi soro li shi jan soro ko de bena ke so wi ki ka dina chin ki ni ala chin ika sa jona o ka fsaka te mi ka shi soro ni ka den soro bena ke so wi ki ni ala chin idenda ika shilatnu idenda ka sa ika do aljine kono akafsi ka den soro o be chuko mina na fulo beti o be chuko mina yene ma fe bebeti don bo ko fon fe no kera sowi fon fe kullu ma ashghalaka an Allah fa huwa alayka mash'um ko fon fe no yesu wala ka ba alama ko fe ngara fe ndrijwi halik ngana so fon fe na kera sowi ki sugola ka ba alama ko o fe masna halik ngana so nga ibi mun so min soro nga big maula oye am sega jien fe be ko wala sa nga sega balo ka nyetro am sega jien ko be ko anga dine ko an yere bi nyeni siramunu ya anjugo bi nyeni siramunu ya ani ala chebe dlani ko munu an perele do ka jien o be ko wala sa ni njey nga nyetro jien lafiya ka soro dron jien damu ka soro dron aflani daf le flate menina tle dama do temenina ndongo do sangabe senaw ka soro banay moluminaw ay nde foya adama de kallaba ngun mayna alafi iki dama ka shala ete nimbana nundo nuntew adama de bena kala jeldo ni kala jeli dafara abana fendi faraka fendana bwala wana ala ko min bi soro o bi soro ala kan kishi kan tan ala kan lafiya na ko abi kishi mima hal ni jebe jara ka bu sima o tikasi ka soro ere nin ko yere iskalu damam bala ni mati dadola o de kacha kono na film be ni bana ko ngono ni matsiki parce que fami na ta akuma damate mena ikidade o de gafsa nate munu nga bulula ya ayira o joni ndena ayira o joni musola adu ngo ko nga bom suru kono ka nga na yele ma yonfe ay munu mine ya amayu deuna amayu musola chado ma nyami yo ya dai mani musoyede nyami yo ya dai mani de ka du konona ini munun bishi bana fleka mo soro ya amudu soro hali président munu analyse keru la jien kono kuna mo nyamina ama yech ama ayira mina amanjaw ka fa ko ani amogo do nyamina fo sara utara ni laje ayira la ka soro akunya tegem new ana kunsigira hala semetli dama doka fora ko o ka saya ko ni nodo nga ama ye doina de ka exceptionnel chenga kele fla saba tam muga biduru siga bina de jango anday ngoni ala ka boda de kan be de kariya tv sigi ba ko bena ngaiti son abada ka foka bi musola mashi mo foya ka ayira le musola mashi ma foka ayira dela wana fora ka yira mim solo wuli obina okele ka na ka ta am sola ka ta de wuli obina nyef no we kele ke fle bega misru jabo oya mi TV5 bega misru bo TV5 ne be chien fede me sugu fana faraka ek me araida ni sugu ba faraka anguma donki tay malien ndemeni amba donki tay banakoi nganya fam eta misri kodi TV5 misri bo ay ba mako sugu ba bo ay araida bo ay dabanani bo ay wunda bo ay araida bo ay ta fa TV5 kunde ya njama mawro ko ya masika datu ko fa parce que an jama bina farali min nyonga ka seli to bu masika dan ye femina folo numa kele to sura al-islamiyya wallahi o totura anga jama seli de ngali na alala
ni tubabu ye solution sɔrɔ a la don o don o y'an ka silamɛya ko tɔ dabilali ye. An ka juma seli n'an filɛ an bɛ kana filɛ an b'a fɔ ko silamɛw tɛ na misiri la dɛ nka an bɛ fara ɲɔgɔn kan kelen kelenni min sɔrɔ kerecɛnya t'o sɔrɔ koyi kerecɛnya n'a jama caya olu t'o sɔrɔ dɛ. Église ye fo dimanche ni dimanche a dimanche mɔgɔ yɛrɛ tɛ bɔ a kalama k'a bɛ senna. Tubabu jamana dama min n'u ka églisew feere la k'a kɛ yɔrɔ wɛrɛw ye o de ka ca. O tɛ diinɛ lagosi ye koyi a kɛra de ne man nkalon da kerecɛnw la a kɛra de. Tubabu jamana na e delila k'a ye misiri feere yɔrɔ jumɛn k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye fo n'a bɔsira silamɛw la walima misiri louer minnu bɛ tubabu jamanaw la n kan t'olu ma dɛ. Tubabu jamana na u bɛna yɔrɔ dɔ louer dɔrɔn u bɛ to ka seli a kɔnɔ la o kɔni an bɛ fara ɲɔgɔn kan k'an ka jama seli kɛ dɔrɔra kama n kan t'o ma n kan bɛ silamɛ jamana dɔ filɛ walima hali silamɛ jamana tɛ nin ye misiri de ye a jɔra k'a di ala ma ala ka so don misiri don nka mɔgɔ ma sɔrɔ ka seli a kɔnɔ o sigida in na ye f'u nana a ci k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye wali u nana a feere k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye wali u y'a terrain di ko k'a kɛ ko wɛrɛ ye o ye man di misiri la dɛ n t'a fɔ k'a tɛ se ka ye dɛ n t'a fɔ k'a yɛrɛ ma deli ka kɛ nka a man ca nka dɔ in ka ca hali t'o ɲini ka église yɛlɛma ka kɛ fɛn wɛrɛ ye parce que a tɛ ka mago foyi ɲɛ bilen. Tubabu jamanaw bɛ yen u ka diinɛ fɔlɔfɔlɔ ye kerecɛnya de nka i bɛna église kɔnɔ dimanche donya fɛ i tɛ foyi ye musokɔrɔba kɔrɔkɔrɔlen dɛsɛlenw u tɛ taa la ko tiɲɛna pewu. o de y'a to mɔgɔw bɛ girin kerecɛnw de fɔlɔ y'u ka église datugu u ye fo Rome u ye fɛn de fɔlɔ datugu ca an ka foyi t'o la. Église datuguli o bɛ kerecɛn de concerné misiri da o de b'anw concerné. Bɛɛ n'i kungo don ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'a kunna minɛn na anw kunna minɛn o ye misiri de ye. Église datugu y'a dayɛlɛ a bɛ cogo min na yan'a ka datugu anw ɲɛ t'o la aw ka prière bɛ se ka kɛ télé fɛ anw ta tɛ se ka kɛ télé fɛ diinɛw ye kelen ye wa aw ka hiji bɛ se ka kɛ dugu bɛɛ la anw ta kɛ yɔrɔ kelen ye kerecɛn jamana bɛɛ n'a ka hiji kɛ yɔrɔ don. C'est pas parce qu'il faut bɛɛ ka taa Rome ma bɛɛ ta hiji hali an yɛrɛ ta bi yan an ka yan hiji kɛ yɔrɔ bɛ Kita. Nka silamɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa hiji alikaba de la n'i ma yen sɔrɔ awa i ma hiji dɛ. Tubabu ma solution sɔrɔ min na o y'an ka nin ko ninnu de ye. Ni silamɛw ka jumadonw filɛ e m'a ye n'u ye misiri bon u yɛrɛ bɛ ka misiri tɔ publicité kɛ ka taa fɛ o Ala k'o de kɛ ala tɛ foyi kɛ gansan wa asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Ni nin fana tɛ TV5 tɛ misiri bɔ ni nin tɛ o bɛ misiri bɔ n'i y'a bɔ k'i b'a kɛlɛ n'i y'a tɔ sanga wuli a ye misiri in bɔ alimami in kolen jɛlen b'a ka seli la awa jama yɛrɛ bɔra corona m'u minɛ foyi m'u minɛ alhamdulillah. N'a sɔrɔ k'i nana maaw benen sɔrɔ misiri kɔnɔ i nana sɔrɔ maaw bɛ tiso misiri kɔnɔ u bɛ sɔgɔsɔgɔ u kirinkaralen don o ma kɛ n'an nana an bɛ taa seliji ta an b'an zaniya an bɛ don misiriw kɔnɔ a yɛrɛ ko tangana ye fɛn minnu ye o ye misiriw taalan ye ka ban atelier wɛrɛw jɔrɔ a ka misiri ta to kɔsafɛ la ne t'a fɔ ko misiri tɛ se ka datugu ya dɛ nka a bɛ datugu ya tuma min na ani fɛn minnu bɛ datugu ɲɔgɔn fɛ n y'o fɔ n bɛ segin a kan k'a fɔ sugu in a n'o bɛ datugu ɲɔgɔn fɛ sotaramaw a n'o bɛ jɔ ɲɔgɔn fɛ an ka dugutaa kari ninnu a n'olu bɛ jɔ ɲɔgɔn fɛ an tɛ misiri bila ka tɛmɛ n'olu ye dɛ n'o kɛra baara ma ɲɛ dɛ o tuma n'o olu tɛ se ka kɛ o tuma a ye to an ka bɛɛ kalifa ala ma an ka n da in kɛ ala wele ye an k'a fɔ se t'anw ye aw ka mesure ninnu olu se t'anw a ye to an ka n da in fɔ ten koyi walahi nin ye tiɲɛ ye e bɛ mesure filɛ nin ye mesure tali ye seko de ye hali ma mesure dɔ ta i ka du kɔnɔ e ma adamaden filɛ ni se t'a ye a tɛ ji woloma o nka n'a ye se sɔrɔ dɔɔnin i b'a a bɛna fɔ ko nin pompe simple ninnu ji man ɲi nin kɔlɔnji ninnu man ɲi ko n b'a kɛ foraji
abtola abu forager yɛrɛ to a fɛ yen a bɛ taa jago sa a b'o carton san ka na bila frigo kɔrɔ étape par étape latarkabunna tabaqan an tabaq a bɛ t'o la a laban bɛna fɔ ko yan jako yɛrɛ man ɲi ko nin dɔ bɛ bɔ faransi walima ko dɔ bɛ bɔ amérique ko qualité de ka ɲi fɛrɛ tɛ wa nka n k'a b'a bɛɛ kɛ k'ale bɛ k'a yɛrɛ protéger k'ale b'a la k'a yɛrɛ tanga ko a bɛ ɲuman de kɛ ɔ mesure ninnu ni yɛrɛ tanga i bɛ yɛrɛ tanga ka dan i seko damajira de la k'a tɔ to ala ma n'i ko a ka gogoro kɛ moto la dɔ bɛ 500 ta san ka don a ta la dɔ bɛ se ka 1000 na san ka don a ta la o se tɛ dɔ ye a bɛ 200 gogoro de sɔrɔ ka don a ta la nka bɛɛ kɔni bolo ɲɛ ta sɔrɔ o kumana k'a fɔ tubabuw ye se min b'anw ye anw y'o mesure de ta bon o mesure se min b'anw ye n'anw y'o mesure ta o ma se misiri datugu niveau la parce que aw se kɛra u ye aw sera k'a ka supermarché datugu a ka sugu jɔcogo ka ɲi a cogoyani ka ɲi awa da yɛrɛ bɛ sugu la da bɛ yan sugu la ne bɛ fɛn datugu n ko da de b'a la an ka sugu fa bɛɛ tɛ don da ye ni polisi y'i kunbɛn fa dɔ fɛ i tɛ tuuru cɛ i t'a don fa dɔ fɛ han a tubabu ka sugu jɔcogo n'anw ta ye kelen ye han an ka yan sugu min bɛ jeni hali pompier tɛ se ka don ka taa fa o datugulan b'e bolo o kumana an ka sabali tarabusu in filɛ munafigiw de b'a fɔ maa minnu sigilen bɛ ka silamɛw kɔnɔ wallahi maa minnu fɔlɔla ka misiri datuguli kɛlɛ kɛ ni sɔrɔ ko nin bana in commencera ka tiɲɛni kɛ ko danganiya dɔ sɔrɔla ko o tiɲɛniw sababu ye misiriw de ye o de kun ka di o mɔgɔw ye k'a fɔ ko wala an y'a fɔ o ma sɔn bɔn a filɛ nin a kɛra dɔw yɛrɛ tellement dɔw b'a fɛ u ka kɛ f'u ye nkalon da misiri dɔw la yan ko mana ko korona ye alimami fa a ye nayibu fa korona y'a pan misiri kɔnɔma tɔw bɛɛ kunna ka alimami ni nayibu fa a ma se misiri kɔnɔma tɔw ma an dun bɛ siran min ye o ye yɛlɛmani de ye sisan a ma fɔ k'a tɛ se ka maa minɛ koyi yɛrɛ tanga in kɔrɔ tɛ k'a tɛ se ka maa minɛ koyi a kɔrɔ ye ko mɔgɔw ka n'a cari u ni ɲɔgɔn cɛ nka alimami yɛrɛ min bɛ bɛɛ bolo minɛ yara n'a y'o alimami fa kɔni saya tun kan ka caya o misiri kɔnɔ dɛ o misiri maa caman tun kan ka contaminer parce que u bɛɛ ni alimami bɛ ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ yen alimami bɛ maa joli tɛgɛ minɛ tile kɔnɔ ka ca dɛ o mana min tɛgɛ minɛ n'o yɛrɛ ye min tɛgɛ minɛ n'o yɛrɛ ye min tɛgɛ minɛ donc kɔrɔ ye ko alimami kelen bɛ se ka maa caman contaminer dɛ o y'a sɔrɔ foyi ma kɛ o misiri la foyi ma k'o misiri la bon anw bɛ nin de la tarabusu in wallahi ni m'a kɛlɛ ka bɔ i yɛrɛ la ni ne bɛna f'i ye alqiyama kɛnɛ kan an fɛn o fɛn filɛ a ye to an ka hami ni silamɛ ye فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين ala bɛna an bɛɛ ɲininka an tile silamɛya la e yɛrɛ ala ma se foyi k'e ye i ka foyi ɲɛ misiri ye fo ka na se la kɔnɔ dama ala ma misiri jɔ se k'i ye a ma financement se k'i ye foyi tɛ e bolo a lajɛ i bɛna seli misiri kɔnɔ wali i sigilen ɲɛ b'a la mɔgɔ bɛ taa seli a kɔnɔ o bɛɛ la n'e tilala ka bila misiri contre la e yɛrɛ ɲɛ e nafa yɛrɛ bɛna kɛ mun ye silamɛya ma sa n'an ko yan ko an kan ka mɔgɔw bali ka taa misiri la o kuma kelen in na an kan ka sugu fara a kan o kuma kelen in na an kan ka sotarama fara a kan o kuma kelen in na an kan ka voyage kɛ mobili ninnu fara a kan i bɛ don an ka car ninnu kɔnɔ fo y'a fɔ dugu la heure 5 heure 6 a sigilen bɛ k'a gun ɲɔgɔn na de koyi a bɛ tiso ɲɔgɔn kan a bɛ sɔgɔsɔgɔ ɲɔgɔn kan gun ɲɔgɔn na da don car kɔnɔ sigi an bɛna seli ka segin mɔgɔw waati joli kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ wa temps bɛ bɛɛ bolo kuma bɛɛ ka wuli i bɛ se ka taa sɔgɔsɔgɔ kɛnɛ ma i bɛ se ka taa tiso kɛnɛ ma i bɛ se ka t'i nu fiyɛ kɛnɛ ma o bɛ se ka kɛ kari kɔnɔ jɔn bɛna tiso chauffeur kɛ kari ka kɛnɛ e ka mobili don an ka hakili sigi a y'a fɔ tubabuw ye
santé international mo ko sembaw yi kan yo deke min se tan min se te joy ala ti mino ma wa ala to dunday kuna ni ala sona la tukallaf nafsun illa wus'aha wadatu ala bodani nge farafina ko ina mal damatew anta fo maliu farafina ala boda de ke farafina parce que to wero de fo ko ni fleka min dawlu nu ka seka wero de fo ko ni wannan na farafina ya ha ulu bi nyina uta ko bina sigisa ka yela una sadi ulu kun de fo udala jebe ame nga makete de farafina duguba adonai amako chugwe dugu ga bo farafina dugube Nigeria amake o chugwe ayere lamini dugube beti amako chugwe wa an fleta an fle malata chugo mini koin sina an décourager an yere bolo bashi batei an an adama de yake o majiga on kele ngono koy ajigina mo ko no Burkina ajigina mo ko no Niger ajigina mo ko no ali America yoro dawla ku ka to mo ko ganyina ma yake foi de te ala taka ni ko nana ko ni ko ana madum bik sega toro se nyoma ala kan shiga ndanga foni tara kungo ko duguba ko ngona ya ka fara ka bonyona ha ibi doye bisiri ko na de kele ibi nyuari ibi tege ko ibi sego biso be sugula ga dem jonu be yala la ha do teme to nambe allo petit ça va era hakili tola ulaf e dengani nambe sokono ulafe ala kan shika ndanga ni chiendo jao na nambe do ebora mama fo ma songo shi tegem ne ma korobay ngay na dora dengani na to igate hakili ra to bolola abga jogoji mzo ta menna sa ona menna na san chauffer abga wen bede fo abi yele masra kacha o sira chaara mi ngongo kuma hasbunallah wa ni'mal wakeel ango ala edep siga ndanga ni masade te sefo itani parce que ni ko sira niveau de la droit de ka se bana o ko rakete ga ni mbekeo wallahi we mi fo feina to butika ke hal do toro tika ke o da to do toro contaminina do toro tika ke detem nege do toro re mani be bunumunu na bok masira dobo ay ti joko ni akabo ayre mo ina bolo do gambo kasoro ka doimbo a boto na fora ko mana ke yoron na abage chugodi solution te yo donc ni ko sera ni niveau la ko ala kodo bon islamo yu pa kuna ka tutu obu no fe islamé de ba ala ye e de ba ye ko ni ko temena adama de ka niveau la ni ko ni ala kode ala de psika jon kishinna sono to bute jon akadama de fele la de parce que ale te ala koka ale be adama de fele yo de luka bazi donc lu bo fo angechi mana doya chugo na onde ba ye emi mu'mini de ba ye chena ni temena adama de ka yere koloshi niveau atemenuka wallahi atemenuka parce que wa fa ka bisika ke finika abisika ye warula abisika ye carton ma fin mana chasser fembe abisika ye fembe la mo ko fofoli nyongo da poyen la uyofo ko ma kele mana tise ko bisika ma hake ne da tan do do re ko wallahi ni mana journaliste da ne sira ko ba ajado e teme e bi yere ma bi mo bi terroriser bi yere terroriser te yere terroriser de alni corona te ansigi mega sayre kono yakili mana jigola bi sumaw iti dono amana ta corona ko fra do an ngolo kono ka faroga kuma ama yere fa ando kede ni ala sonama aba yere am ma yere ni ala sonama am ba ala de ala ka do anachi bana do ko inga ba ala de ka mara kono de ala ka do anachi ko okay atseka amna ala ina bade ala ka do anachi ala kan kishatoro وتربصتم أو كونوني دي كجومانا أي فلم بك على كرا كونو أفلم بك على إسلام كونو أتافس على كرا كهير سورة أتاس إسلام كهير سورة وارتبتم أو سجرا
aw ye ko in kɛ siga kan a sigara koyi wa min annasi man ya'budu Allah ala harf ato kon dala kula siga kan ko aw sigara kun be filan ala a sigara saka kununa a sigara aljina kula a sigara janima kula aw sigara ala ka laydu law de ato amasunga ayre da kuma o qur'an e o defo ko munafiqu de kumba fo نافروا وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء كنافروا أتل لمن يوا قوم مؤمن يمون لمن يرتكمنا أو يتنون على كبارة ولا وفعير لمن يمكوي نلو ما يعندت نلو ما يد أمل لمن يقوم نلو ما لمن يرتكمنا نون داي لمن يبلي نلو ما يته نون دا توي لمن يبلي نلو ما يته kati ni bla faratila ko toye ala koy ki kana fulo betien ko toye ala koy ki im ijien mago besa ko toye ala koy munafiki ba yetande ni munafiku ya ye ere kabiti be marché chugo mi katema ale taka ke bo datugo ko selwati abu moni korodi awonge ayra tate de eta ale be moni di kabulu ni naluma yadi ni zeran na itika fere ka ni tlala itina sela ba ale mana e ko e ka terrain na fama yoro e de tale flow ke ko misri awe ni daira kalama de e dara kula ko jugude e ka srada ko misri to ke me bulu do to ke bitigi munafiku ba yiti aywa ni kibi chamando ala kula fana ale ba yiti ama seni mbe masa sarakati bo damadu e balma be to godala nu hal ni watanji numa bi shika duoki ba sore be ka million fla sabal laben uluka musakawla a kun dai daluma ha million fla iti tere do sanga farika tere ito farika jago kunka ito ke ko sebe ma do ya burskono ma tasero la hal ni bora kelengelen jiuma babu كونين ديدا ولو بوليتا ينالو ما يدي لمن يتبلي نالو ما يدي وده أتو مؤمن وياسيغو تلولا كو وارتبتم أو سيغارا أو كبيرا كوينجا سيغاكا شارع منافقو تشغو ديوي أتنا كي كافري كنجلي تشي كافري كنجلي نمغو تالا نتي كوي نكوي ما دالا نداتي كالا كافري تايوي المنافقو تاي علي بس فلان فلالا abi doni ngeti doni mi o tika masi alama nga bi sutura je kono ya bi faras la mo kayti we ka ala ko kibu yake ka ala ko kibu yake amako be de wallahi hala na folo tugu be bo kuma dumanu fo be ala ni ka kuma ya ala ko le ba ko ay nga edni sile nyebala ni msika ko sebe o ke ngati foike nga bu kuma dum fo ka ja ngani ala ko bara na tsiga sebe ko foika ala atama banve ana folo tukube na ya ala ko mangutu ere bis dala bi son akala ko ngani ala ko bara na kanga siga sebe ko minga tsikuke على كان كشام وارتبتم أو بلا فلان فلان لا كوينا أو سكارا وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغرتكم الأماني نتلنقلوا دي يوم بلسا نتا الأمنية كي نتدى إليك تاتي هو العاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني الأماني بكون نتاتي كنمان نتا كسوريتا بارلا كهير النتا أبكون من الدوس جلي سرو هل مثالي على هل جين كوسترافي من الدوس جلي سرو جريناتي
bara dusu foyi t'a kɔnɔ sɛbɛ dusu foyi t'a kɔnɔ a sigilen don te min na ye sɔgɔma o sɔgɔma a bɛ sigi nka ni baro daminɛna non can fana ka building bɛ kɔfɛ sa non an ka étage bɛ yen an bɛna nin kɛ an bɛna nin kɛ alamani an bɛna nin sɔrɔ an bɛna nin sɔrɔ an yɛrɛ ka do bɛna sa e tun t'o sira kan o bɛ cogo min na dɛ a silamɛ de fana bɛ yen i bɛ dɔ ye firidawusi baro bɔ la hali ka kisi tasuma ma a t'o baara la jango firidawusi sɔrɔli ala k'an don firidawusi kɔnɔ ka sɔrɔ fɛsɛfɛsɛli non an bɛ don sa kira man to bɛɛ a bɛɛ bɛ kisi وغرتكم الأماني نتاو الأماني نتاو دي أو ملسة كأن أجيني على لا تفو جيني على لا أني بارا دبتانيون فيد أنغان جان دولا دي على نيسراني أني بارا دبتانيون فيد كي جيجي دا على كهينك أنا بارا دبتانيون فيد nga ka aksu abu ma kon natafu ki nata da hera ka kasorite hera barala kop manan nata langulo de aw malasa adobu yera malasati amina tubisa ayruta ke dobina am ko baw ke ni be ko fe amina chesri baw ke ala kula ni be ko fe al amani ma dunte ko ngunje kuma don lipsiga minge domina o ke o do umar ko kuma do akuli kulli shay'in ra'sun wa ra'sul ma'rufi ta'jilu umar ko ni mengad ne de okay ay tien fa de wallahi umar yi tien fo ako kungolo be fe bela fe on fe nu na fora ko ni fe kungolo yi ni kungolo bɔra la fɛn in tɛ yen dɛ bamananw ko ten ko n'i ye sa kungolo tigɛ k'a tɔ ye jurukisɛ ye i bɛ adamaden ye fiɲɛ bɛɛ dɔ bɛ se ka ye adamaden la a bɛ adamadenya kɛ nka i t'a adamaden kungolo ta i t'o ye dɛ abada ko kungolo bɛ fɛn bɛɛ la ko baara ɲuman n'i ye ɲuman ŋaniya ta n'i y'a dusu ta kungolo min b'o la ako o kungolo de ki teliya fɛ a kungolo de ki teliya fɛ ni ko mina ndi karima adama ko nyata ita dible de ni ko mina ni yɔrɔ in jɔ ka kɛ misiri ye a jɔ koyi n'o tɛ ne ma dala ni b'a jɔ ni ko mina ni sadakati in bɔ a bɔ joona ni ko n bɛ taa hiji i teliya ni ko n bɛna nafila sun daminɛ a daminɛ sini bɛɛ ni ko n bɛ sigɛrɛti bila a tɔ fili ka bɔ i kunna paquet tɔ min b'i kunna a fili ni ko n bɛ dulɔ bila taali dabila kabi su in na a fɔ n ye dulɔso haramuya kabi su in na ni ko n bɛna jɛnɛya bila denni gɛn ka bɔ i kɔrɔ kabi sisan n'i y'a dɔgɔda a tɛna na kɛ dɛ parce que shetana bina bina ka baara tɛmɛni de kɛ fu ye sisan o kuma bina waatini min boloda sa ko n bɛna bila nin furanjɛ in kɔnɔ shetana bina ni jakuraw de ye o ko la sa ka na ni o ko masiri kuraw ye o ko la n'o kɛra i ka qararu i ka décision shetana b'o kɛ fu ye tɛ foyi ye ana nata langolo ani taswifu in bita ɲɔgɔn fɛ n'o ye ka ko hɛrɛ ko nata ti a bɛna na kɛ ka sɔrɔ sira dɔ b'e bolo bi ka dɔ k'a la e tɛ k'o sira ta wa gharratkumul amaniyyu ko nata langolo de aw malasa hatta jaa amrullah fa Allah ta'ala ka ya'muruna حتى جاء أمر الله لا إله إلا لك يا أمر بنا أبنا عم بمكلين فعلك يا أمرنا وقريت فسيأننا كنوصر وشغينا والما هلك يا سر
أترن تلنقول ينتي فسايا سورة والمهلك يا سورة ألك كنا ند ألك يا مرنا وننا كانوا سورة نينجوينا أما يلما وغركم بالله الغرور شيطان نوي ملسلك لا يريسا ويعتفروك كأو ملسني علي يقدم سنة كسا على بيا فسا باشي دون دولة سا بما چامنا لكولا ينبي چغربا چامنا اتكار دوان وتاكا جوغو تايو تولا بيا ويلا منام سريكونا يركي تليني كسا شيطان يا ملسني علي فسا يا سرو وغركم بالله الغرور ينكوي شيطان دكوي والشيطان يا ملسني علي كعلك الدون فيها أن يكره كعلك يا مركم فيها أبلو كعلى كل قش أبلو شيطان بيتو عدم دي سمنتي تدريجيا يتسومي ما بنا سوم يتسومي ما بيسوم في بيتي يا رسول الله حالك الدنيا كله ني حالك راك ما مودي أكليني nga ama folo shaytan afolo lan nata fuindela fanga bara dike anga bara faran nataka tete ni ko ingeran nata gwanzae ki jigidda nyumaka kasurite nyumana we shaytan ere dundawla bilibili de shaytan kamala sal de mina kanu dafasa opani shaytan kamala sali yo dafa halaki binna ima kito ukoina sabinna ima kito ukoina وما لنقول جلدو نوب متغير برو نوب متغير واجو كو علبنا نسيو أني غير واجو نما توبيلن غروي كاري رب بيتاون و توبيرا كاري تاك نجونيو و سغراكو وما جلجل ياير ملسنو نو ما كاري تشيسرو نالي حلكراتيني وقال جينيكا توكا شيني ناي allez accident que de l'osso sera fait sunguruba ou buruturu allez la sunguruba soleil à toi la sera de votre sola allez sera tainay allez me gaire malasa khabba نايتو anga sigango وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون ايتو anga tubi kasi alam ka ala ya fatili منافق تبيا من بقى فقرأ كان عنشكو دعاء من ماي يا ربي على كنا يا مباول الله إن ما كان نمنا فما منما يا ربي على كنا يا أمغولا جوجو من بعد ما دي سين ما كان نمني ملاهرة على كدو أنو جوجي على كان جيدي لمن يلا على كان جيدي على إسرائيل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن التوكل إلا عليك ومن الرجاء إلا من عندك ولا تخيب فيك رجاءنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار
برحمتك يا عزيز يا غفار. رب زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.